Alamusado Desembre kalo tile 12 san 2024 a kɛra nisɔndiyaba ye Bakɔjikɔrɔni golfukaw olu bolo k'a sababuya kɛ muso cɛsirilen caman olu farala ɲɔgɔn kan ni ka taa yɛrɛ ye feere kɛ ni sigida kofɔlen ale kɔnɔna la. Sigida maaw u bɔra ni ka u ka ko ja u bolo kosɛbɛ k'a sababuya kɛ u ye saniba ni ka o kɛ u kunna. Ni muso ninnu u ka baaraw ɲɛsinen bɛ feerew olu ma, dɔw bɛ musoya minɛnw caman feere, dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bɛ wusulanw feere, dɔw bɛ safinɛw feere, dɔw bɛ gɛniw feere, dɔw bɛ makiyajiw feere, dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bɛ buguluw feere. O n'a ɲɔgɔnna caman muso ninnu cɛsirilen don. Bunahadamaden i bɛ baara o baara la i ka kan k'a kɛ ni cɛsiri ani baara ɲuman kɛwale sira o fɛ walasa i ka baara kanu a ka don maaw olu la. Bon sani ka don kuma la me muso ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo parce que ni y'a deuxième édition ni salon an y'a kɛ an mɔgɔ naani de y'a kɛ mais ɲinan alhamdulilayi jama cayara an b'an ka marraine fo nin yɔrɔ la fo Makan parce que ale bɛ umrah la nin yɔrɔ la n b'a dɔn hakili b'an na donc an b'ale fo me feerekɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fo. Bon an b'a fɔ ko alhamdulilayi vente privée in kɔnɔna la kurun ni bi kɔni sanni bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ k'u se kɛ parce que mɔgɔ dan y'i se ye an bɛ ka dɔɔni sɔrɔ a mana kɛ cogo cogo réseau kan feere sanni bɛ kɛ kɔrɔlen a kɛcogoya la vente privée la donc a b'a to caman bɛ permettre ka déplacer ka na minnu b'a fɔ ko fɔ an yɛrɛ ou bien u bɛ fɛ k'an yɛrɛ ye tout donc an n'u bɛ temps sɔrɔ ka temps passer ɲɔgɔn kan ka photo ta ka vidéo kɛ. Ne ka déjà n ka marque c'est Muslim Fashion ne ka feerefɛn bannen bɛ ka silamɛmuso bɛɛ lajɛlen de lafiya donc i b'a ye baara ninnu kɔnɔna la an b'a daminɛ kabini bi depuis dans les années 2010 an bɛ ka essayer ka commerce daminɛ ne yɛrɛ mun jɔlen filɛ ɲɛkɔrɔ moi j'ai un master 2 en GRH. Ne ka impression ye n kɔni bɛ so n bɛ chômage la mais n grande sœur de n bila ka na ko ka na ka yɔrɔ garder en attendant awɔ. Bon hakilina min nana ne la nin y'a deuxième édition ni awɔ ne yɛrɛ de ye ko in organiser awɔ donc an y'a daminɛ an muso 4 mais bi an bɛ mɔgɔ 18 na mashallah. Ni mɔgɔ bɛ musoya fɛn fɛn na ni vente privée in kɔnɔna na k'a daminɛ secret de femme an ka safunɛ an ka labɛnnikɛ finiw mèche fɛn bɛɛ bɛ yan nɔ an bɛɛ de jɛra ka ni vente privée in kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na nin bɛ bɛn ni kelenya de kɔfɔ jamana kɔnɔ nin bɛ la paix sinsin jamana kɔnɔ nin bɛ ɲɔgɔn minɛ sinsin nin bɛ jamana taa ɲɛ nin b'a yira ko musow bɛ cɛsiri la jamana kɔnɔ musoya tɛ ko lankolon. Bon, ne nana wulalen na pour que n'an sœurs soutenu an bɛɛ de ye kelen c'est vraiment pour encourager tout le monde ni min y'a ka initiative ta k'a ka activité kɛ bɛɛ ka jɛ k'o tigi encourager o ka sanba sɔrɔ pour que an ka dɔn an yɛrɛ ka dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ an ka Mali kunna o la an ka se ka Mali représenter yɔrɔ bɛɛ la an bɛɛ ye suma duman tigiw de ye. Ne ka baara ye tableau dilan de ye bolola baara de don an bɛ sogo kalamani de yɛlɛma k'a kɛ décoration ye an bɛ dungare fana masiri k'a kɛ soparlan ye. Ne ka feerefɛnw kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɛn kunsigi tulu de ma fɛn fɛn ye farafin kunsigi k'a lakana k'a ladon ka ɲɛ k'a lasago k'a k'i sago ye ka kunsigila bana bɛɛ b'a ne ka baara bɛnnen ninnu ma. Bon ne ka feere bɛnnen bɛ maquillage de ma n bɛ maquillage feere n bɛ tableau fɛnɛ feere sanfɛ. Ni muso cɛsirilen ninnu u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen y'u ka hakilina fɔ aw ni ne an ka jɛ ka u ka hakilinaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Hijabu kanu donc ne bɛ na ni hijabu ɲumanw ye ka bɔ depuis de la France, du Maroc, de la Turquie, du Dubaï donc n b'olu exporter ka na n'u ye pour que n ka se ka mɔgɔw lafiya fini ɲuman na wa qualitéw sɔrɔ k'a yira denmisɛnninw na mɔgɔ bɛ se ka hijabu don k'a sɔrɔ i ma encombré k'a sɔrɔ i ma kɛ fɛn ye mɔgɔ bɛ siran fɛn minnu ɲɛ ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ mɔgɔ mana hijabu donnaw ye an bɛ finman dɔrɔn de don i n'a fɔ ne bɛ cogo min na donc n nana ni couleur maw ye o de kama k'a yira ko ala ma couleur donni haramu hijabu kɔnɔna la o kɔfɛ fana na n nana ni wusulanw fana ye i b'a ye mɔgɔ caman b'a réclamer n ka boutique la k'a fɔ ko a ka d'u ye n ka suma duman fara a kan a ye muso minɛnw mun tɛ nin si ye donc en base an ma se ka na ni minɛnw bɛɛ foire kɛyɔrɔ la mais an sera ka na ni fɛn minnu ye o de ye muso bɛ se ka labɛn ni minɛn minnu ye k'a sɔrɔ i suturalen don. Bon an b'a fɔ ye k'u k'u jilaja halisa kɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na komi bi hali vente ko in réseau kan vente en ligne ni fɛn ninnu a ma nɔgɔn c'est pas facile a ma nɔgɔn dɛ dɔw yɛrɛ bɛ olu donna la olu bolo dɔrɔn ko n'i donna la bi i bɛ visibilité sɔrɔ sini dɔrɔn paf i bɛ tɛmɛ o tɛ. Musolankolon de ko musoya ye mɔnɛ ye hali n'i ye pantalon don o la
k'o kɛ cɛbakɔrɔ ye a tɛ se ka mɔnɛ bɔ a yɛrɛ la ni muso cɛsirilen ninnu u ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin u muso ɲɔgɔnw ma minnu sigilen don ka u bolo fila da u sen ka o sisow kɔnɔ ka u ba dɔ kɛ ma u ye wele lase u ma k'u ka wuli ka dɔ kɛ donc ko muso bɛɛ ka wuli k'u cɛsiri u ka n'u sigi k'u cɛ tɛ sɔn k'u ka baara kɛ muso kana siri hali alimɛti wari k'i k'o minɛ i cɛ la c'est pas du tout intéressant donc muso ka wuli k'u boloma yɛlɛma quartier kɔnɔ u kana maloya ni feere kɔ ani mɔ minnu sigilen don so kɔnɔ u tɛ fɛn na u sigilen bɛ video layɛlayaw la ten u ka wuli ka dɔ kɛ bibi in na muso cɛ fɔlɔ de ye a ka baara ye ne bɛ cri de cœur mun kɛ ani éveil de conscience mun bɛ yen nɔ ne bolo ka ɲɛsin jeune tɔw ma c'est de leur dire que k'a fɔ adamaden n'i ye fɛn dɔ sɔrɔ n'i m'a baara sɔrɔ a ka n'i décourager i b'a dɔn k'a fɔ an m'a baara sɔrɔ an y'a baara sɔrɔ an y'a to yen nɔ de entrepreneuriat diyara an ye parfois i kan ka entrepreneuriat kɛ pour que i yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya faamu toujours ka taa baara kɛ mɔgɔ bolo ne bolo an tɛmɛna o étape la quoi ne bɛ min fɔ musolakaw ye a y'an k'an janto musoya danbe la an k'an bɔkɔlɔw dɔn an tɛ tubabu ye an tɛna surunya ka kɛ tubabu ye an ka segin an danbe ma an ka segin an ka kɔrɔlen ma an ka mara segin so n b'o de fɔ musolakaw ye an ka mara segin so